Balimaw, ka ladɔnniya k'a fɔ tarata tɛmɛlen na, avril kalo tile 12, maliyɛn mɔgɔ 150, olu bɔra Libi jamana kan ka na Mali kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali tunkarankew minnu kɔni kun taara tunga fɛ, ni olu kɔni kun ye degun sɔrɔ sira la, walima ni a dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ, olu tun bɛ fɛ ka segin nka u ma segin cogo sɔrɔ, ko olu caman kɔni tun bɛ Libi. Mali minisiriso min bɛ yen nɔ, ni o ka baara ɲɛsinnen don Mali kɔkan maliyɛndenw ma, olu kɔni ale ni diɲɛ tɔnba min bɛ yen nɔ, ni an k'o ma ko OIM, o fana ka dɛmɛw bɛ ɲɛsin tunkarankew ma, olu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka segin ni nin maa kofɔlen ninnu ɲɛna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara min kɔni filɛ nin ye, ko nin kɔni ye a kunfɔlɔ ye, ko sabula ko maliyɛnden mɔgɔ 800 ɲɔgɔn na, ko olu kɔni de bɛ Alizeri ale ni Libi kɔnɔna la, minnu kɔni bɛ maɲumanko sugu bɛɛ la yen nɔ, u bɛ fɛ ka segin Mali kɔnɔna la. Ni mɔgɔ ninnu ka minisiriso ale ni OIM olu mɔgɔw, olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye baara kunfɔlɔ ye, ko a tɔ tora u ka voyage 5 fɛnɛ, ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ ka bɔ ni mɔgɔ ninnu ye u ka dugu ninnu na ni ka segin ni u ye Mali kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri ale ka mɔgɔw, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don walasa ka se ka dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ma, minnu nana ka bɔ jamana kɔ kan. Kibaruya wɛrɛ fɛnɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kari tɛmɛnen na, Mali finitigiw, olu ye u tɛgɛ da maa 5. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigiw, olu ka sɛgɛsɛgɛli o baaraw kɔnɔna la, olu kɔni bɔra maa 5 kɔni ka Mali cɛmancɛ bolo kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jabali. Wa u sigala la k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ o maa 5 ninnu na, ko o ye nansara ye. Nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ, u kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na, ko wa ko ni mɔgɔ minnu kɔni minɛlen filɛ, ko u tɛna girin ka u bɔyɔrɔw fɔ. Nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da u tulo kan. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, o de ye hippodrome 1 na, tɛnɛn don, dɔ ye binkannikɛwale ta ka ɲɛsin bitigitigi dɔ ma a ka bitigi kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn don, nɛgɛ kaɲa 3 wagati sɔnni fajiri yɛrɛ cɛ, ko dɔ kɔni taara ka binkannikɛwale ta ka ɲɛsin bitigitigi dɔ ma a ka bitigi kɔnɔna la, ko burufeerela dɔ, ale kɔni de taara sɔrɔ bitigitigi ale kɔni dalen don joli la, ko burufeerela ye kɔrɔlen, o kɔni de bɛ taa buru feere bitigitigi ma. Ko kɔni kɛlen ten, burufeerela ale kɔni fɛnɛ taara dɛmɛ ɲini sigiɲɔgɔnw fɛ ka olu labɔ ko kalama. O kɛlen tuma min na, olu fɛnɛ ye polisiw wele ale ni sapeur pompier mɔgɔw. Se bɛ kɛ cɛ ma waati min na, o kɔni kɛla ka sɔrɔ ko cɛ kɔni ma sa, nka o yɔrɔ kɔni bɛɛ la, u ye dɛmɛ don a ma ni ka taa ni a ye kɛnɛyasoba dɔ la. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa mɔgɔ min kɔni tun bɛ fɛ ka nin cɛ in faga, o ka se ka minɛ. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da aw tulo kan, o de ye kunun araba don, avril kalo tile 13, binkannikɛwale dɔ taara ka ɲɛsin Sagabalakaw ma. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw, ko olu kɔni donna Sagabala dugu kɔnɔna la ni ka taa binkannikɛwale ta ka ɲɛsin duguden ninnu ma. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ kelen o nin tora a ko da fɛ, ko nka nin dugu in kɔni, ko nin dugu in binkannikɛwale mɔgɔ ninnu kɔni ye dugu in bɛɛ jeni. An bɛ waati min na i ko sisan, duguden ninnu, olu kɔni kɛlen don ka wele bila Mali faamaw ma walasa cogo min na olu ka se ka dɛmɛ don u ma lakanako la ale ni dumunikow la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan, an ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.